Kaira Allah kira yawan akaira dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan akaira الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بيالا تنوكا بركاته كسالي تدولا سوان حرما كانوي على كراباي كسيني نما باكا أنا سمغو أني ماو مادي يوتو نغنيا فوكا تاجودون سي على كنين أو بي أو جماكولو سانو ميفي ambalo dina ka fo bi wajuru keneka ni anye bangoni jengne bugula krenkrenyala teremba mini atoro dalimbe amfana karamola Seydi Shirusman Madan Haidara o teremba inka ka ben février kalot le muganduruma samba fla ani muga ani woro ba Madan Haidara a Seydi Shirusman Madan Haidara ale wolofa sanumande dun minye alaka wele jabi ni nyinaye asambi duruye hukumu kono jamiyatul ansardin sango san alebe nin kenen sigi ka ke tasiblay ka ta senin chogoroba nyumayima nin kenen asababu nyuman bora an balmake mina wode anga president jelbugula no e Bekay Kulubali amba foka awale nyuman don ale de nin bara indamine ala sonama jamiyatul ansardin ya bolo do akoro bi akera fembay mimbe ke dien kono fantan nani bela jelena ba Madan Haidara ay yiri min turu ala sonama yiri ay afalena a yiridenw bɔ wa a yiridenw dumna a yiriden belebeleba o de ye a Seydi Sherif Usman Madan Haidara ye wala a ka laɲini kun ye fɛn min ye ala sɔnna ma o sabatira diɲɛ kɔnɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ sanuma in maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka wele ka in jaabi baara kun fɔlɔ an kun y'o yira aw la ka tɛmɛ n'o ye an karamɔgɔlakaw bɛ laseli min kɛ yanni karamɔgɔ ka kɛnɛ lasɔrɔ nka a tako filanan min bɛ ɲɛnamaya an karamɔgɔ Isa Muhamad Sherif Haidara fɛ a baara ninnu dora cogo min na an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ. O kɔfɛ an karamɔgɔ Ladi Ahmed Tijani Sankari Côte d'Ivoire Haidara ka Seydina Ali ale ye livre caman sɛbɛn nka a ka nin livre in bɛ yen nɔ ko Asidu Haidara wa Ansaruddin ko Seydi Usman Madan Haidara ni Ansardin donc karamɔgɔ fana sirifiya yɛrɛ ye fɛn min a bɛ o développer a kɔnɔ ka na se a ka page 14 ma ko Abu Haidara Haidara fa donc page 15 fo ka taa se page 20 ma tiɲɛ yɛrɛ la a ye walawalali k'a la a ye basuba kɛ a la a ye interview caman kɛ n'a ye minnu sɛbɛn k'a kɛ livre nin kɔnɔna na i bɛ wasa kɛ ba Madan ka lahalaya caman a ye minnu mɛn daw la ani a ye minnu ye livre wɛrɛw kɔnɔna na minnu kɔnna ɲɛ a y'olu caman fara ɲɔgɔn kan donc nin kɛnɛ in na n bɛ karamɔgɔw wele u ka segin ka taa nin livre ninnu ma pour que u ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ baro kɛnɛ dan tɛ yan ye wa yan kɛnɛw yɛrɛ sigikun de ye an ka ɲininiw kɛ an ka kɛnɛ nin ɲɛnamaya fan bɛɛ fɛ a kɛra minnu ye a kɛra minnu ɲɛna a kɛra minnu bolo olu bɛɛ ma tunu donc hali sini ni mɔgɔ bɛ ɲinini kɛ i bɛ se ka bɛn ni mɔgɔ wɛrɛ ye min fana bɛ taamasiyɛnw ni fɛn wɛrɛw dɔn a la o de kama dalafɔliw don kuma dɔ la a dati dɔw bɛ se ka ɲɔgɔn jɛ faamu dɔw kama i n'a fɔ misali an bɛɛ la hala bi an ka gafe dɔw kɔnɔna na ba Madan fatura le 26 février k'a bɛ bɛn dimanche ma mais n'i y'a gosi ka taa calendrier la a bɛ bɛn jeudi de ma dimanche tɛ le 26 février n'i y'a ta cogo cogo jeudi de don dimanche tɛ voilà o kɔrɔ alamisa de don Hamala n'o y'an ka professeur ye ale ye livre kɛrɛnkɛrɛnnen de bɔ ko ba Madan le visionnaire religieux ba Madan le visionnaire religieux rabo kama ko Ar-Ra'i ad-Dini aw sahibu ru'yati ad-diniya walma al-mustabsiru ad-dini o bɛɛ de ye visionnaire religieux o kɔrɔ visionnaire ye donjan yebaga de ye maa min bi to bila ka sini ye ka sini dɔn a fɔ nin ma ko visionnaire donjan yebagaw donc o diinɛ donjan yebagaw cɛw diɲɛ kɔnɔ ba Madan ye o de ye bari ba Madan ye fɛn dɔw kɛ a ti faamu
a don na a ti faamu a yɔrɔ la nka ye donjan de ɲɛsigi san 30 o san 50 a ko o bɔra k'u jɔ a ye fɛn caman de kɛ o la i bɛna ye ko Bamada ni mɔgɔ gansan tɛ visionnaire tun don Lati da bɔra ka don a la karamɔgɔ b'a fɔ fɛn caman na a ye ale koroni minnu kɛ a dɔw gɛlɛyara kosɛbɛ kuma dɔ fɔ ale b'a yɛrɛ ɲininka mun de bɛ yen yɔrɔ o b'a yira ko a gɛlɛyara donc o ko kɛcogo ninnu n'i tɛ visionnaire ye a yecogo bɛ yen a bɛ e degun mɔgɔ bɛ nin k'a den na cogo di sɔrɔ bɛɛ b'i la hɛrɛ bɛɛ b'i la mais i bɛ ka a bɛɛ de bɛ k'i jabɔ e ka hɛrɛ la mais i yɛrɛ joli i ka denbaya a bɛ taa mɔni min kɛ a mɔnikɛɲɔgɔn dɔ de y'a lakale ko Bamada ni tun bɛ taa olu nɔfɛ a b'a ka moto jɔ ka tugu nɔfɛ kurun na ka bɔ fo Moti ka na fo Segu ka na se fo Tamani yɛrɛ ka se fo Kulukoro fo Guni o danganba ninnu a y'u tɔgɔ fana sɛbɛn bɛ bolo ba bolofara fɛn o fɛn bɛ yen nɔ jɛgɛ mɔnikɛyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko Bamada ni ye olu ye mɔni kɛ ka daminɛ Moti fo Kulukoro Guni a ko yɔrɔ bɛ yen nɔ ni mɔnikɛlaw sɔmɔnɔ ni boso yɛrɛ b'a fɔ ko nin ye badunba ye nin ye jɛgɛ sɔrɔ yɔrɔba ye ko wa badun kɔnɔna na ni jɔ kun balanna ko Bamada ni de tun bɛ jigin o ji dun ninnu na ka taa jɔ feere kelen bɔ dɔgɔkun kelen bɔli kɔfɛ n'u tilala n'u ye jɛgɛ min sɔrɔ feeretaw bɔra la u bɛ jɛgɛ kɛnɛ tɔw sa waati labanw na o b'a fɔ o b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ mais ni Bamada ni ta dira ma a bɛ tila k'a fɔ ko non ale mana mɔni jɛgɛ feere kama a mana jɛgɛ minɛ kama mais ko mɔni diyaɲɛ de kama k'ale bɛ na quoi donc a ti sɔn o yɛrɛ fana b'a diyagoya ko Bamada e ti sɔn komi i bɔra ka denma de to tile 7 i kun fɛ mɔni sen fɛ e ti don hali jɛgɛ kunkolo ye ko tɛ ɲɛ ni minɛ i ka taa di an buramuso ma ni minɛ i ka taa di denmisɛnninw ma ne yɛrɛ tɛ a fɛ o b'a diyagoya donc Bamada sɔrɔ tun bɛ a la maa karilen tun don donc o kun y'a ka kɛcogo ye halisa ale ye livre sɛbɛn ka kuma Bamada ni ka kɛrɛnkɛrɛn ma o b'a sɔrɔ a ka livre bɛ a kumana Seku Usmane Ramadani Hayidara kan o livre caman fana bɛ yen livre sɛbɛnna ka dɔgɔ min kɔni bɛ kuma Seku Usmane Ramadani Hayidara ka biographie kan hali n'a kɛra au moins page 1 i b'a sɔrɔ a bɛ kuma Bamada ni kan parce que n'i bɛ kuma Hayidara kan n'i ko jɔn don dɔrɔn i bɛna fɔ ko a fa a ba i tɛna se ka da tɔgɔ fɔli ma i bɛ tɔgɔw fɔ ko o fana ka jatew fɔ ka n'u ka koba dɔw fɔ ka na don Hayidara yɛrɛ la ka don Hayidara ma bɔ gansan na o sɛbɛnni yɛrɛ cogoya yɛrɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na hali n'a kɛra phrase damadɔ ye walima page damadɔ yɛrɛ o moins page 1 tɛrɛ damadɔ i b'o sigi Bamada ni kan o kɔrɔ livre fɛn o fɛn k'a fɔ ma ko biographie a ka ca la i b'a sɔrɔ la minnu bɛ arabu la minnu bɛ français la minnu bɛ bamanankan na minnu bɛ nko la i b'a sɔrɔ la o kelen bɛ ka sɔnni sigi Bamada ni ka fɛn kan nka bɛɛ bɛ bɛn a kan dati ninnu olu tɛ ɲɔgɔn cɛ mais bɛɛ bɛ bɛn Bamada ni ka mankutu kan ko fɔnisiri tun don ala ɲɛsiranɲɛbaga tun don a kun tɛ jɛ ni den si ka kulonkɛ ko ye a bolo Sokungo Madani ko ten ko su mana ko fitiri fɔlɔ dubi tun bɛ don joona fitiri safo kɔfɛ ni surafanaw dunna ko mɔgɔ si tɛ bɔ bɔli tɛ dɛ ko Bamada ni tun b'a fɔ ko ka da tun da tura a b'a fɔ Aba ma ko denmisɛnninw bɛɛ donna wa u bɛɛ dara wa Aba b'a fɔ k'u bɛɛ dara sigana tɛ ko danna ti kɔlɔsi bali Bamada ni bɛɛ ta de ka t'i jɔ k'i wele de hali ni sunɔgɔbatɔ don i b'a laminɛ de ka sɔrɔ k'i da ka dɔn k'i bɛ so kɔnɔ ko tun ye Bamada ni ka cogoya ye a ka fɔnisiriya a n'a ka ala ɲɛsiranya olu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n y'a fɔ n ko donjan ɲɛbaga don Bamada ni yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya ye kuranɛ aya dɔw tafsiri de ye i n'a fɔ Ibrahima n'a denkɛ Ismaila ka kisa donc kantigɛli kisa a y'o mɛn waati koronnen don mais n'i y'o lajɛ ala bɛna fɔ ko falama asilama tuma min na den sɔnna ni fa sɔnna a ye den da k'a b'a kantigɛ ala ka sɔrɔ ka wele da ko Ibrahima i ye layidu min ta ko i y'a tiɲɛtigiya donc an ye den kuma bɔ ni kumabɔli fɛn ye min ka bon n'o ye saga ye donc o aya in n'o kɛcogo a y'a den di ala y'a den minɛ ka diɲɛ d'a ma Ibrahima la Bamada ni kɛra sababu ye k'o ko in da kɛnɛ kan o cogoya kelen na Mariyama ni Isa ni Imrana ka denbaya kuranɛ aya minnu bɛ kuma o kan an tun y'o da Bani Israila ko la mais Bamada ni ye o aya in fana ɲɛnɛmaya o ja ala kelen don ni jɔra ala ye ala bɛ jɔ ye donc nin sira ninnu tun don ka se ka da don minnu na k'a fɔ ka kɛ ni waati ye donc Bamada ni n'i ye nin aya 2 ta i bɛna ye Bamada ni bɛ an hakili jigin ala ko ala kelen de don ala ma yɛlɛma fiyewu
ala bɛ lɛdu ta ni jɔra ale ala ye ala bɛ jɔ ye donc ala bɛ ba madani ye an segi ka to kɔnɔ ka yira ko ne aya ninnu ma to se o ma yɛlɛma hali sini ni mɔgɔ min jɔra ba madani ka ɲɛnamaya la kalan min bɛ sɔrɔ a la ka dɔn ko donjan yebaga don ni baro minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ karamɔgɔ caman b'a da Ibrahima ni a den na tiɲɛ don nabiɲumanw bɛ rôle dɔ jouer mais rôle nin ye shamelu de ye mɔgɔ jɔra ala ye nin cogo la hali ni tɛ nabiɲuman ye a ye bonya min layidu ta i ye donc ala bɛ o dafa siga t'o la Hayidara wallahi ala bɛ o dafa i ye siga t'o la la yughayyiru Allahu ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ala ti maa si ka cogoya yɛlɛma fo ni yɛrɛ ŋaniya yɛlɛmana siga t'o la Hayidara Ibrahima denin kelen a y'o min sɔrɔ a y'o de di ala ma kantigɛli bolo ma k'a daminɛ den laban na ka na a kɔrɔbalen a ɲɛna tigɛra don min na n'a nana filɛ tile damadɔ ka sogo da a la a ka sɔn k'a fɔ k'a bɛ den in kantigɛ karamɔgɔw b'a fɔ ɲɛna a ye fagali da yɛrɛ den yɛrɛ la o sitanɛ yɛrɛ nana k'a bɛna den in nɛgɛ a taara k'a bɛ Ibrahima nɛgɛ a taara k'a bɛ taa denba nɛgɛ olu bɛɛ lajɛlen ye sitanɛ jigitigɛ jaabi de dɛ a ma ba in jɔra n'o ye Hajara ye Ismaila jɔra kuranɛ yɛrɛ bɛ min fɔ ko tuma min na Ibrahima ko a den ma ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur maza tara a ko n den ne sogora k'a ye de ne bɛ ka e kantigɛ donc e yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn ye o la ko den ko a ma ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu mina sabirin a ko n fa min i bilala min na o kɛ i bɛna sɔrɔ ne ye den ye min jɛna ni ala ka latigɛ ye ala ka yamaruya ye kuranɛ ko falamma aslama ko tuma min na den sɔnna a ka jɛ ni fagali ye den fitininini ko a bɛna faga ala de ka sagaw to yen ka baw to yen nɔ ka sɛw to yen nɔ fa bɛna ale faga ala de sisan ne fana taara ka taa su cogo to a ye sitanɛ gɛn falamma aslama Ibrahima yɛrɛ cɛkɔrɔba si jɛ ka denni kelenni o y'o nin de ye min man lamɔ a bolo tile damadɔ dɔrɔn k'a fɔ k'a ka kantigɛ a sɔnna donc kuranɛ bɛ olu fila dɔrɔn de ta tarikutigiw bɛ muso in fana ta fɔ ko sitanɛ taara o kan nka ni fila de tun bɛ kɛnɛ kan wasa kɛra ni o ye aya la ko tuma min na olu sɔnna a ye den nin da k'a b'a kantigɛ tuma min na muru dɛsɛra ka sogo tigɛ k'a sɔrɔ a bɛ fara tigɛ ko weleda bɔra sanfɛ ko Ibrahima kad sadaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin wa fadaynahu bi zibhin azimin Ibrahima e ye ala ka layidu tiɲɛtigiya donc nin cogoya de la min ɲumankɛlaw lajarabi ka tila k'u ka sara kɛ ta n ye den nin kuma bɔ i bolo lasegin a kɔfɛ n y'a kuma bɔ ni saga ye ba madani denni kelen an karamɔgɔ Latif Dɛmɛ bɔra ka fɔ fɔlɔ Hatumata fatura o bɛ caman fɔ la a kɔni donna san 10 kɔnɔna na donc o fatura ka sɔrɔ den wɛrɛ tɛ yen san damadɔ fana kɛra yanni karamɔgɔ bɛ sɔrɔ donc mais o n'a ta ba madani layidu ta ko n'ale ye den de sɔrɔ denmusonin kelen ɲɛnatigɛ kuma fatulen kɔfɛ a bɛna den min sɔrɔ n'o kɛra cɛman ye a b'o di ala ma de ka Ibrahima ladege o den kelen sɔrɔli k'a fɔ ko n y'a di ala ma a m'a to kalanyɔrɔ la mɔgɔ bɛ kalanyɔrɔ ye de depuis Seydou Ousmane Madani Hayidara tɔgɔ la ala de kɛrɛnkɛrɛnna yen nɔ Seydou Ousmane Madani Hayidara tɔgɔ dara jɔn de la Bakuru ka suma na misiri welela dɔ a bɛ hakɛ to yɔrɔ an fɛ yan nɔ misiri welela o kɔni alimamu yɛrɛ fana n'u ka ko bɛɛ olu fana bi minnu sɔrɔ misiri welew t'o sɔrɔ fo an fɛ yan nɔ fo denmisɛnnin jeunesse t'a kɛ jeune t'a kɛ wa kuma dɔ la yɛrɛ i b'a fɔ ko misiri maga o kɔrɔ fiɲɛtɔ min tɛ taa yɔrɔ si donc ale de bɛ charger misiri wele la parce que ale tɛ taa yɔrɔ si ale tɛ baara wɛrɛ kɛ donc o y'o ye nka misiri welela kɔni a garadi ka dɔgɔ alimami garadi kɔrɔ misiri kɔni kɔnɔ a ka bon ala bolo dɛ kira y'a fɔ ko atwalu nasi anakan yawmal qiyama al muazzinun mɔgɔ minnu jɔ kunama ka jan ni bɛɛ ye u kan bɛ taa yɔrɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ni u b'u ka welekan jaabi misiri welela jɔlen b'a bɛɛ ye lahara kɛnɛ kan a bɛ intervention kɛ na o de kama ne bɛ to k'a fɔ Ouattara ye n k'a ka hakili to n na dɛ a ka hakili to n na dɛ atwalu nasi anakan yawmal qiyama al muazzinun donc misiri welela dɔ de nana u yɛrɛ t'a bɔ fan dɔ ka na jigin sirifiw ka misiri la tuma min na a sera muso furu ye olu yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka u ka dugulenden dɔ d'a ma
n'o ye bakuru ye halisa ka se k'ale dɔn dunanya ma se ka bɔ a tɔgɔ kan a ka se ka dɔn bakuru ka zomana o b'ale ni zomanatɔw bɔ ɲɔgɔn na a muso de kɛra ka dɛrɛsi ye a jigiyɔrɔ n'a tileyɔrɔ ye serifila bulon kɔnɔ ani serifila misiri la ale de bɛ misiriw wele donc Bamadani a ka waritigiya fɔra a ka waritigiya Bamadani sara k'a sɔrɔ o don na 1976 la k'a sɔrɔ a ka juru min bɛ mɔgɔ la a bɛ miliyɔn bɔ année 1976 la miliyɔn o waati y'a sɔrɔ moto bɛ Bamadani bolo année 76 la donc o kɔrɔ Bamadani tun ye setigi ye ka sɛnɛ kɛ ka mɔni kɛ ka jago kɛ commerçant import export de tun don a bɛ taa Mopti ka na n'a ye jɔ la ale de bɛ bɛɛ servi jɔ la o kɔrɔ se tun b'a ye sɔsɔli si tɛ o la ka tamani nisɔngɔ sara a y'o kɛ san dɔw la an m'o mɛn du kɔnɔ dɛ tamanikaw de y'o fɔ an ye Bamadani Haidara donc Bamadani a fɔlɔfɔlɔ ma daminɛ dugu ma na fɔlɔ ko setigi don setigi caman bi setigi de tɔgɔ da nata kama a b'a jɔ ni denkuli a b'a jɔ n'a tɔgɔman ye n'a tɔgɔman ɲɛna tigɛ a b'a bila ka taa a tɔgɔman fɛ yen nɔ a nata ka ca setigi filanan Bamadani ye karamɔgɔ de ye olu de ye alimamilakaw ye alimamilaka a ka misiri welela tɔgɔ de da o fana tɛ laada ye fiyewu an fɛ yan nɔ muazinu ni misiri mamuru tɔgɔ bɛ alimami tɔgɔ da hali ni fɛngɛ tɛ mais alimami ka misiri welela tɔgɔ da histoire kɔni kɔnɔna la n y'a fɔlɔ ye Bamadani ta in de la waritigi ka fantan tɔgɔ da ko diinɛ b'a bolo a fɔlɔ y'ale de o kɔfɛ tuguni an yɛrɛ ka cogoyaw la Bamadani ye sirifi de ye nin ye mɔgɔ wɛrɛ ye silamɛ ɲuman fɛn o fɛn n'i tɛ sirifi ye i b'i yɛrɛ dɔgɔya sirifiw ye k'u ka bonya ɲɛ Ala ka bonya ye i b'i yɛrɛ dɔgɔya u ye k'a fɔ u ka danbe ka fisa ni danbe o kɛra laada yɛrɛ de fo ka bɔ diinɛ yɛrɛ la donc o kɔrɔ sirifi don donc sirifi de hɔrɔma bɛ ɲini sirifi de barika bɛ ɲini i bɛ den tɔgɔ da ale la de yalasa den ka kɛ ŋana ye Bamadani waritigi Bamadani alimamilaka Bamadani sirifi o k'a ka muazinu tɔgɔ da misiri welela fana misiri welela gansan tɛ dɛ fo a dunanlama aw ka fɔlɔ mɔgɔw ka dunanko fana jateminɛ dɛ dunan bɔyɔrɔ ja dugulen fana don dugulen ka dunan tɔgɔ da alimami ka misiri welela tɔgɔ da donc sirifi ka mɔgɔ gansan tɔgɔ da nafolotigi ka fantan tɔgɔ da mɔgɔw kabakoyara la mais i kɔrɔw ni fɛnw bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ denw tɔgɔ da o mɔkɛ n'o fɛnw la de tɛ an ka somɔgɔ si ye a ko ala mɔgɔ de don Baba Traoré y'a lakale ne ɲɛna a ko kuma de don ko karamɔgɔ tɔgɔma tun bɛ karamɔgɔ da a sigi a kan na ko a ka kuma tun ka teli k'a b'a fɔ sirifiw ka ne tɔgɔ da aw tɛ ne dɔn aw tɛ ne bɔyɔrɔ dɔn ne misiri wulila ne bɔyɔrɔ ja sirifiw n'a ye ne tɔgɔ da ne tɔgɔma tɔgɔ bɛ fɔ dɛ n ko Bamadani y'a ye de k'a sɔrɔ a ma ye a ɲɛ la a y'a ye de o a y'a ye de yeli bɛɛ tɛ ɲɛ ka kisɛ ninnu Ala ɲɛ sirannenbagaw kulubul awliya ilaha uyunun tara ma la yaral mubsiruna ni siranna Ala ɲɛ Ala bɛ ɲɛ dɔ d'i ma o bɛ fɛn ye ɲɛkisɛ coronen tɛ fɛn min ye gansan tɛ koyi Bamadani visionnaire de don o de kama a ye nin tɔgɔ da wa cɛ in fana ka kuma kun y'o de a ko ale tɔgɔma fana tɔgɔ bɛ fɔ diɲɛ bɛna ale tɔgɔma dɔn donc a ma dogo diɲɛ na dɛ le visionnaire Bamadani Haidara donc n'i y'a ye den in ka di Ala ma o daminɛna o la fɔlɔ den tɔgɔ da cogo ni dalilu 4 in bɛɛ kɔfɛ a ye den tɔgɔ da a ka miirina ye fɔlɔ fana diinɛkalan kɔni o ye k'a don morikalan na k'a don larabu la donc karamɔgɔ minɛna k'a don école la diyagoya la o tun y'o waati ye f'i ka kumabɔlifɛn de di donc Bamadani ye san 1 kɛ o démarche la pour que den bɛ se ka d'a ma a k'a don morikalan na nin kosɔn a ye laɲini dɔ de ta a ye bi de ɲini nka an b'a fɔ a ye lettre min ta Ala ye den in m'a di Ala ma Ala y'a minɛ dɛrɛ o yɔrɔ fana na o bɛ an hakili jigin Imrana muso la inni nazartu ma fi batni muharraran ko Imrana muso awɔ
o de ye layidu ta a lajɔlen a ko Ala den min bɛ ne kɔnɔ ni a den n ye n yɛrɛma sɔrɔ den na don min na n bɛna den nin di e Ala ma o y'a sɔrɔ Zakariya o de ye nabi ɲuman ye o ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye karamɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen nɔ u bolo mais ale ye kira ye ale ye nabi ɲuman ye donc den nin bangenen sisan Imurana yɛrɛ dun fana ye nabi ɲuman ye donc o muso de bɛ ka layidu ta ko n'ale filɛ nin ye garisɛgɛ min b'a la n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ a bɛna den nin bila Ala ka sira o de ye muhariru ye k'a kan hɔrɔnya ka jɛ a kɔ denya mago bɛɛ la fo a ka baara ka bɛn Ala ko ma ani misiri ladonni tuma min na jiginna den nana kɛ muso ye ale tun bolo a ka jateminɛw ni a bɛ tamasiyɛn ni sogo minnu ye ale bolo ko den ye cɛ de ye den nana jigin a kɛra muso ye a ko Ala walaysa zakaru kal unsa inni wada'tuha unsa Ala ko ne b'a dɔn ye min depuis bɛ layidu ta min b'i la ne de tun b'o dɔn e tun t'a dɔn ko nka ko cɛ ni muso tɛ kelen ye nka n ka miiri tun ye min ye e Ala y'a kɛ min ka di e ye e Ala de b'o gundo dɔn nka Ala ne ka kumakan in tɛ yɛlɛma Ala n ye den in ta n y'a d'i ma n y'a kalifa e ma ne kɔni b'a lamɔ n'a sera nafa ye n b'a di misiri la donc a ko n ye den in di a ma Ala i ka den in minɛ i ka den in n'a bɔkolo fana bɛɛ minɛ i ka barika dɔ la donc den in nana se san 7 san 8 ma a bɛ se ka misiri fiɲɛw fɔ a bɛ se ka yɔrɔ jɔsi donc dɔnnibaga yɛrɛ minnu bɛ yen Ala bɛ nɔrɔ yira minnu fana na olu bɛɛ nana girin a kan k'a fɔ ko bɛna a ladon a ka di ne ma parce que ba in ko n bɛna den di Ala ma a y'a dɔgɔda de ko n bɛna den di Ala ma donc o bɛɛ y'u kanbɔ i b'a di ne ma i b'a di ne ma i b'a di ne ma a kɛra kalafili de ye Zakariya o de ka kala bɔ la fa kafalaha Zakariya Zakariya o ye a lamɔ Mariyama o don na yahudiyaw ka miirina na muso ye nɔgɔ de ye a ti don Ala bato la hali muso mana fiɲɛ fɔ a ji tɛ min misiri fiɲɛ na n'a ye muso y'a fɔ a tɛ min n'a ye misiri furan seli tɛ k'a la ni muso ye fini min ko i tɛ seli n'a ye yahudiyaw kun fɛ o muso kun bɛ ten tu tabarul mar'atu indal yahudi najasatan muso min nɔgɔ de muso tɛ bin a ti jate ale dun k'a bɛ layidu ta ko mina muso di Ala ma o kun bannen don muso la a kɔnɔ ganna mais Zakariya o y'a minɛ parce que o ye nabi ɲuman o b'a dɔn muso tɛ gansan ye an ka ɲamakalaw b'a fɔ ko n'i ye Ala deli den barikama la ko n'i m'a pressé dɔrɔn k'a b'a kɛ muso de ye parce que muso de bɛ dɔnnibaga wolo ale de bɛ waliju wolo ale de bɛ tɔgɔtigi wolo ale de bɛ faama wolo i kɛra fɛn o fɛn ye kɔni bɔra min na o ye muso de ye ni muso ma kɛ fɛn ye a ye min sɔrɔ o tɛ se ka kɛ fɛn ye donc Zakariya muso in dira a ma n'o ye Mariyama ye donc ba madani fana ye a den di Ala ma k'a di misiri welela ma Ala fana y'a minɛ cogo la o yɛrɛ y'a fɔ ko ale tɔgɔma tɔgɔ bɛ fɔ kalan kuntala ma janya n'a fɔ ma ko kilasi kalan mais dɔnni de bonyana ka tɛmɛ kalan yɛrɛ kan pewu kalan kun ye dɔnni ye Ala ye Sherif Usmane Madani Haidara dɔn sɔn dɔnni na ka sɔrɔ kilasi tɛ kɛnɛ kan wallahi ni kalanna ka ɲɛ sɔrɔ an ka bi madrasa la ka se niveau dɔn parce que madrasa la depuis kɔrɔma la machère dɔw bɛ na a bɛ école ni fɛn bɛɛ la machère dɔw bɛ taa daminɛ 7e de la machère dɔw bɛ yen nɔ o bɛ daminɛ 7e de la ka dan 9e na machère bɛ yen nɔ olu bɛ kalan lycée de la o bɛ daminɛ lycée yɛrɛ de la madrasa la école fana a bɛ ten mais machère bɛ yen n'i ma université kɛ o bɛ daminɛ fo université de la donc n'i bɛ tafsiri kɛ tafsiri mago bɛ usulu la usulu tafsiri usulul fiqh donc usulu ni mantiku ni olu bɛ daminɛ an kɔni ka kalan kilasi wagati la a bɛ daminɛ lycée de la usulu bɛ daminɛ an fɛ 10e de la fo ka taa se 12e ma mais i tɛ se ka tafsiri kɛ ka se ka kow da ɲɔgɔn ma ka comparaison kɛ ka nin gosi ka nin bin nin ka fisa nin ma ɲi fo k'a sɔrɔ i b'o dɔnni dɔn Sherif Usmane Madani Haidara danna 6e de la o dɔnni dun bɛ daminɛ 10e na a y'a kalan min balaga bɛ daminɛ 9e de la anw ka madrasa wagati la bari ne ye bac kɛ 2002 donc 99 2002 ne ye lycée kɛ o kɔnɔ donc balaga bɛ daminɛ na anw fɛ 9e de la 9e mirasu bɛ daminɛ anw fɛ 8e de la Hilal la ne kalan Hilal la 8e de mirasu bɛ daminɛ balaga bɛ daminɛ 9e na usulu ninnu ni mantiki ninnu olu yɛrɛ an yɛrɛ sɔrɔ olu bɔra la yɛrɛ olu bɛ daminɛ fo lycée de la donc ni université kɛ i bɛ spécialisé tun faculté de choisir mais nin bɛɛ lajɛlen dɔnni n'i sera nin fɛn o fɛn ma kuma la dɔw yɛrɛ walanda min na kan ko ne bɛ hami karamɔgɔ de la mais ni karamɔgɔkɛ t'u lamɛn i b'a sɔrɔ la o dɔnni in bɛ a la mais n t'a dɔn a y'a kalan yɔrɔ min
sigay Allahu akbar wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Ni maa min siranna Ala ɲɛ Ala b'i sɔn k'a bɔ bɔda fɛ i yɛrɛ ma sigi ni min ye mɔgɔw m'a dɔn k'i bɛ se ka bɔ yɔrɔ min na. Allahu akbar. Ni siranna Ala ɲɛ Ala b'i wasa. Siga t'o la baba. O ye Ala ye karamɔgɔ wasa cogo min na n b'a fɔ ninnu ka duw ye kuranɛ aya dɔw tafsiri de ye. Siga t'o la kɛnɛ kan. Karamɔgɔw b'u seko k'a la i b'a faamu cogo min na nka n'i bɛ fɛ ka aya dɔw kɔrɔ yɛrɛ dɔn ko Ala ka min ma cɔ i dɔrɔn i bɛ Hayidara ka ɲɛnɛmaya filɛ i b'a fa ka ɲɛnɛmaya filɛ i bɛ denw ka ɲɛnɛmaya filɛ i bɛna dɔn ko jaati karamɔgɔw ma fili dɛ nka a don ni tuma se a kan bɛ nin de ma. Tiɲɛ Hayidara o de koyi. O ka ne b'a fɔ ko Hayidara yɛrɛ bɛ se ka tafsiri min kan o ti tafsiri bɛɛ la ɲuman ye ne bolo mais ni Hayidara yɛrɛ filɛ n'i ye min yala o de ka kɛnɛ ka tɛmɛ Ala bɛ min fɔ la yɛrɛ. Walahi ale ka lahara Ala ye ale minɛ cogo min na k'ale kɛ cogo min na o bɛ aya dɔw kɔrɔ fɔ o ka kɛnɛ ka tɛmɛ i sigilen yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ gafew yɛlɛma ko Ala bɛ fɛ ka mun fɔ nka ni Seku Usmane Madani Hayidara n'a fa la dɔrɔn i b'a dɔn ko jaati sadakallahu azim i b'a fɔ o yɔrɔ in de la. Hayidara walahi o don baba. Donc Ala ko ten tuguni a ko wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bikulli shay'in alim. Ni siranna Ala ɲɛ Ala b'i lakala ko Ala de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn. Wallahi. Donc Seku Usmane Madani Hayidara ni ba Madani ka ŋaniya ye n bɛ taa o fanfɛla fɛ donc kilasi danna yɔrɔ min na parce que cɛkɔrɔba hamina a ka kalan 6e kɔfɛ kalan danna ye ni ale yɛrɛ ka dusu ye bari k'a ye ma examen sɔrɔ ka segin ka na ba Madani ko ne ti fɔnɔ ka ɲɛbɔ a donni nɔfɛ ne tɛ e denya n denya mago ɲɛ e la bari e tɛ ne den ye. Allahu akbar Hayidara wallahi o don. Den ti Ala fɛ nka den dɔw dira Ala ma Ala y'olu minɛ. Siga t'o la. Ala ye den dɔw lamɔ dɛ a ma den wolo nka a ye den dɔw lamɔ dɛ. Wallahi baba. Lam yalid wa lam yulad Ala ma den wolo nka Ala ye den dɔw lamɔ dɔw lamɔna Ala yɛrɛ bolo. Siga t'o la. O ti sɔsɔ fiyewu. Ayi o tɛ sɔsɔ. N'Ala ye min lamɔ bɛ dan ye o cogo bɛ don o bɛ kɛrɛnkɛrɛn de Ala yɛrɛ bolo. Allahu akbar Hayidara. Donc ni siranna Ala ɲɛ a bɛ dɔnni dɔ d'i ma min tɛ kilasi kɔnɔ dɔnni ye min ma minɛ i ka karamɔgɔ la min ma minɛ karamɔgɔ da min ma minɛ hali gafe yɛrɛ kɔnɔna na. Tiɲɛ Hayidara. A fɔ nin ma ko Ala ka dɔnni dili. O don Hayidara. Donc o aya in fana i bɛn'o ye Seku Usmane Madani Hayidara la. Sigay. Mariyama fa y'a ba y'a di Ala y'a minɛ Seku Usmane Madani Hayidara ba Madani fana y'a di denni kelen a y'o di Ala ma ni a tɔgɔ dali ye k'a di Ala ma n'a bilalen ka taa kalanyɔrɔ la a nalen ka bɔ kalanyɔrɔ la a ko halisa ne ka den ti e ye ne den ye nka n ka den ti ye. Wallahi Allahu akbar. I bɛ taa de. Sigay. A y'a bila ka taa ba Mama Woro fana fɛ yen o don y'a sɔrɔ la o bɛ Fansonko o ka bɔ Fansonko ka tila ka na Bamakɔ Seku Usmane Madani Hayidara nana fɛ de 1972 ka se 76 ma san 4 o don Hayidara ba Madani ka farigan juguyalen farigan juguyalen donc baw y'a ye nin bɛ cogo min na bana nin tɛ fankelen fɛ mais Madani ma deli ka ni bana ɲɔgɔnna kɛ. Wallahi. Baba Traoré y'a lakale ɲɛna ko ba Madani ka farigan ni juguyara ka la dɛsɛ ka to Mopti de. Allahu akbar. Tale voyage la a taara Mopti. Kosɛbɛ. Donc a bɛ taa jɔ taa ninnu na yen nɔ ka na feere. Ko farigan y'a minɛ a dɛsɛra. Allahu akbar. Donc a débrouillera ka na Segu. Donc ko Sirifi Musa ni a kɔrɔkɛ dɔ olu wulila ka taa a nɔfɛ. Walima Sirifi Madu olu wulila ka taa a nɔfɛ. Ka na n'a ye. Ci bila ka na Seku Usmane Madani Hayidara ma. Dimanche dɔ le 22 février bana ni degunna o ye ci bila ka na Seku Usmane Madani Hayidara fɛ ko a kana a fa lajɛ Seku Usmane Madani Hayidara wulila ka na a fa lajɛ donc ka duwawu ni lajɛliw kɛ ka ɲɛnɛfɛnw bɔ ale tora a kɛrɛfɛ sa baw y'a fɔ a ɲɛna ko bana in bɛ cogo min na a ka kan a ka kɛ yɛrɛ bolo dutigi bɛɛ b'o ɲini e de y'a ka den cɛman kelen a ka kan a ka k'i ɲɛna a ka kan a ka k'i bolo. Folu bannen ka tile 2 kɛ o la ba Madani ko ba Sumana u y'a wele ka na a ko i bɛ mun na yan nɔ a ko n na nin lajɛ de a ko i ma lajɛ wa i ma n ka foli kɛ wa ko i bɛ segin. Allahu akbar. Ne y'i di Ala ma n ma kanu ka n bolo bɔ i nɔfɛ o don ma se fɔlɔ. Allahu akbar. Karamɔgɔ y'i labɛn k'a bɛ segin a ba dɔw vraiment makɔrɔba o de ko a ma ko ba Sumana ko to yan i fa bɛ cogo min na bana ka jugu a ka kan a ka k'i bolo a ka kan a ka k'i ɲɛna. Wallahi.
wa o ye wulibali yɛrɛ de fana ye o ye tiɲɛ de tiɲɛ ko an b'a kɛ cogo di ko ba madani ko dun ko n ka segin k'i bɛ to yan komi kunun ta don de bɛ yen nɔ donc o bɛ dogo ni taabagaw taara tuma min na donc o bɛ se ka bɔ i b'a fɔ ko kurun taara k'i to Allahu akbar o kɛcogo fana ɲɛna ale ɲɛkɔrɔ ale tora yen Allahu akbar olu mun y'a dogo olu yɛrɛ da ma se k'a dogo ba Sumana dɔ bɛ wele fɛ dɔrɔn ba madani ko ba Sumana hali bi wa Allahu akbar k'a y'a wele ka na a ko i bɛ mun de ɲini na a ko i ma faamu de ye ne ti fɔnɔ ka ɲɛbɔ o dunni nɔfɛ ne y'i di Ala ma de i bɛ taa de nka n'i tolen bɛ yan na ko denkɛ fɔlɔya la pour que ne ka sa i bolo i ka ne da i bolo ko ye barika min ne sago kɛli bari kuma dɔ la ko don ko kotigi sago ka fisa ni ko ɲuman kɛ ye karamɔgɔ tun bɛna ko ɲuman de kɛ a baw tun ye ko ɲuman de laɲini nka kotigi sago tun t'o ye o la jatew la i b'o tu i kɔnɔ ko kotigi sago ka fisa ni ko ɲuman kɛ tiɲɛ siga t'o la Hayidara a y'i kalaya dɛ a ko ni ne sara k'i to yan n'i bolo n bɛ fɛ ka to yan o nata kama a ko ni sara i ɲɛna n'i bolo donna na n ma yafa i ma fiyewu Allahu akbar cɛ min t'a fɔ ka tu ka nɔ wallahi e n'o ŋunana a b'i dɔn dɛrɛ siga t'o la o yɔrɔ bɛɛ a karabara o yɔrɔ bɛɛ a karabara karamɔgɔ yɛrɛ bɛ a ɲɛfɔra o b'a sɔrɔ kununtigiw taara kunun bɛ taa fo Segu de donc o mobili bɛ sɔrɔ ka taa ta yen nɔ Segu ka sɔrɔ ka na Bamakɔ kunun déplacera ka ban k'o ye mototigi de ɲini k'ale sigi mototigi kɔfɛ ka bɔ Tamani ka na Kɔnɔbugu ka na mobili kunbɛn ale kɔni bɛ min dɔn ale seginni tile 3 de a y'a mɛn ko cɛkɔrɔba fatura n'i y'o ta i bɛna ye fɔlɔ la téléphone tun tɛ o waati la donc o ci lettre sɛbɛn ɲini tɔgɔ ni lettre bilalen ni o mɛ dɔ tatɔ Bamakɔ i bɛna ye ale b'a mɛn don min na ale y'a kɛ don kuma dɔ la o bɛ se ka jan ɲɔgɔn na ale kɔni seginna don min na o de kɛra le 23 donc o kɔfɛ de tile 3 a y'a mɛn ko cɛkɔrɔba fatura ba madani ale fatura alamusa sɔgɔmada fɛ fajiri a janaja kɛra alamusa don o la lansara yɔrɔ a bɛɛ bɛ min kalama n y'o yɔrɔ rectifier an bɛɛ yɛrɛ y'a fɔ ka tɛmɛ ko dimanche ni 26 don o ye alamisa de 26 février o ye alamisa de donc a fatura fajiri fɛ ka janaja kɛ alamusa wulada fɛ n'o ye lansara seli sokungo madani n bɛ segin a ma ale de y'a fɔ ɲɛna ka fara Baba Tarawele fana kan a ko wallahi ko Tamani dogodennin minɛna ka fa de ye mɔgɔw bolo olu tɛ min dɔn fiyewu communiqué tɛ se ka labɔli kɛ o don na mais ko dafɛ dugu tɛ yen u bɛ mɔgɔ dɔn ba madani dɔnbaga la bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen mais u ye mɔgɔw ye olu ma deli ka mɔgɔ minnu ye fiyewu o ma deli ka mɔgɔ minnu ye olu ye Tamani minɛna ka fa de mais Tamani minɛna ka suma ne ni cɛba in tununnen l'arbusiya kɔni ne ni cɛba in a minɛna ka tunu donc a ye kalansenw de to a den ye a ma sa ka wari to Kaduru ni Musa ka baroɲɔgɔnya la yatimɛden 2 minnu ni cɛkɔrɔba ɲuman sara k'olu to Ala ko nabi ɲuman 2 ka baara ko bari k'u fa kun ka ɲi k'u fa ye sanu de dogo diŋɛ kɔrɔ ka kogo jɔ a kan a denw ye nka ba madani ka juru sɛbɛnw a y'a sɛbɛn de ko minnu a ka juru bɛ minnu na ko denw kana o kani k'u ta tɛ o ye k'u ta tɛ o ye nin y'a ka sanu dogo de mais kuranɛ bɛ k'o ka bonya fɔ mais ba madani y'a taw de fɔ k'o bɔ denw ka tiɲɛ na a kana nin dun nin t'aw ta ye nin juru ye n jɛn'a kɔ n yafara kɔ donc cɛbaw bɛ ɲɔgɔn ladege de kuranɛ ye min ko fɔ nka ba madani tɛmɛn'o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka aya bolila kan ko kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram fɛn o fɛn bɛ dugu sanfɛ don dɔ la a bɛ ban a fɔra den min ma ko Ala ka balo siga t'a la Ala ka hinɛ la bɛ fɔ a ma an bɛ dugawu kɛ ba madani ka saya k'a ma lafiya ye k'a ka ɲɛnɛma kɛ an bolo kalan ye a ye walanda mun d'a ma k'o faamu di a ma baara in kun cɛra nin cogoya de la n'o ye wudul islam cɛbaw bɛ laseli min kɛ yanni karamɔgɔ ka kɛnɛ lasɔrɔ o baara o laban de kun ye nin ye min ni a kɛra an karamɔgɔ fɛ n'o ye Isa Muhamad Sherif Hayidara ye o la an bɛ dugawu de kɛ a bɔra ka nin laseli minnu kɛ Ala k'a ma baraji ye Ala ka bɔdaw di Ala ka kisiw kɛ Ala ka tangaw kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sigida wɛrɛ karamɔgɔ ye laseli min kɛ aw bɛna o ye yan'o cɛ an bɛ dugawu de kɛ ba madani Hayidara
a taara ka kole minnu to ala ka barika d'u la ala ka si d'u ma ka kɛnɛya d'u ma ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi hay sisan bamadan kaburu ala ka a jidi nɔrɔ la an tɛ ɲina nin kɛnɛ kan an ka mamuso ɲuman n'o ye Basitan Tarawele an bɛ dugawu k'a ye ala ka lahara sɔn nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn tun bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigiyɔrɔ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yaunga kaira dare Muhammadu yaunga nemati ennurullahi Muhammadu habiballahi